Bon, ko an ko sanu garamu 85, n'i b'a fɛ k'i ka jaka dɔn, a tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ kelen kelen ye garamu hakɛ min sɔrɔ, o de y'i ka jaka ye. Ko n'a bɛ garamu 85 sanfɛ, i b'o fana tila mɔgɔ 40 ɲɔgɔn cɛ. An ko an ye nin fɔ misaliya de. An ko ni e ka sanu bɛ garamu hakɛ min na dɔrɔn, hali n'e ka sanu ye garamu 1000 de ye, a tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ, garamu 1000 tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ masila, mɔgɔ kelen kelen ye min sɔrɔ, o de ye e ka garamu 1000 ka jaka ye. An y'a misaliya fɔ n ko ayiwa, hali an ka sefaw b'o cogo la. Misaliya, ni 100 000 bɛ e bolo sisan, ni e b'a fɛ k'a dɔn 100 000 jaka ye joli ye, masin ta i ka 100 000 in tila mɔgɔ 40 ɲɔgɔn cɛ. N'i ye 100 000 tila mɔgɔ 40 ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ kelen kelen bɛ 2500 de sɔrɔ. 100 000 jaka ye 2500 de. 1 000 000, n'i b'a fɛ k'o jaka dɔn, masin ta i ka 1 000 000 tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ. N'i ye 1 000 000 tila mɔgɔ 40 ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ kelen kelen a bɛ 5000 de sɔrɔ. 1 000 000 jaka ye 5000 de. Donc a bɛ taa nin cogo de la. Hali ni miliyari de bɛ e bolo sisan, masin ta i ka miliyari in tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ kelen kelen ni yɔrɔ kɛra min ye, i ka miliyari in jaka ye o de. Awa, sanu in fana, garamu 85 don, garamu 100 don, garamu 200 don, garamu 2000 yɛrɛ don, masin ta dɔrɔn, garamu hakɛ min kɔni bɛ e bolo, i k'a tila mɔgɔ 40 ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ kelen kelen garamu hakɛ min sɔrɔ, o de y'i ka sanu jaka ye. Han. Bon, ko san o san de i bɛ ka sanu jaka bɔ, bɛ siɲɛ kelen san o san, n'a ma jigin nisabe kɔrɔ. N'a y'a sɔrɔ e ka sanu ye garamu 85 de, ɲinan e y'a jaka bɔ. Bon, ni ɛwa garamu 85, ni ɛwa dɔ bɔra a la, a tɔ bɛ garamu 85 bɔ. Ni san yɛlɛmana a la, fɛn ma fara a kan, min bɔra la, garamu 85 nagasira, jaka tɛ e kan. Mais k'a to a bɛ nisabe bɔ, san o san i bɛ jaka bɔ a la de. K'a to nisabe b'i bolo, san o san i b'a jaka bɔ de. Maana ni garamu 100 de bɛ e bolo, ni o jaka bɔra, halisa nisabe t'i bolo wa? Ni san yɛlɛmana, i b'a jaka bɔ tuguni. Wala fo ka taa kɛ dɛ, ni i ka sanu nagasira, hari ewa nisabe t'i bolo tuguni, n'a jiginna nisabe kɔni kɔrɔ, jaka t'i kan. Mais n'a ma jigin nisabe in kɔrɔ, san o san i b'a jaka bɔ. Mais dɔnnikɛbaaw ye nɔgɔya k'a la. Ni e t'a fɛ fɛn ka bɔ i ka sanu la, n'i y'i ka sanu garamu hakɛ n'a ka jate bɛnna misali la garamu 5 de ma, sanu min bɛ e bolo, a jaka bɛnna garamu 5 de la, garamu 5 in wari ye min ye sefa la, o bɔ, i ka sanu ka to i bolo. Sanu jaka, i bɛ se k'a bɔ sanu yɛrɛ garamu la, i bɛ se ka warilama yɛrɛ fana bɔ san o san. I b'i ka garamu hakɛ jate minɛ, garamu hakɛ min wajibilen bɛ kan, sefa hakɛ min b'o sɔrɔ, i b'o sefa bɔ. A bɛ awɔ, i b'o jaka bɔ tuguni. O y'a sɔrɔ dɔ ka ɲininkali nana yɔrɔ la ka bɔ Côte d'Ivoire, ko muso olu bɛ tɔn de kɛ. San o san, a ka jate la, olu bɛ 100 000 de sara. Ko u bɛ san kelen kɛ, u bɛ wari kɔ fara ɲɔgɔn kan. Bon, yala ni san in dafara 100 000 na, jaka bɔ, olu bɛ tɔn de kɛ ani ɲinɛ. Ko i bɛ wari fara ɲɔgɔn kan kɛ mun ye? U b'a fara ɲɔgɔn kan san kɔnɔ, u b'a di kelen ma 100 000. Bon, ko ni san dafara ka ni min y'a kan, o bɛ jaka bɔ a la. Bon, ko dɔw ko olu bɛ pari de kɛ k'a kɛ tuuru ye. Bon, pari ko min filɛ nin ye, an ko anw ye jaabu min di mɔgɔ ma, an ko lajna da'ima libuhusil ilmi wal ifta ani Ibn Usaymin rahimahullah, ninnu ko pari baasi t'a la. U ko minnu ko yiriba don, u ko yiriba don, baasi t'a la. An ko mais Sheikh Salih Fawzani, Fawzani b'a kan pari i k'a to yen. Ale b'a fɔ ko yiriba don, i k'a to, ale tɛ sɔn a ma. Mais lajna da'ima olu ko baasi t'a la, Ibn Usaymin olu ko baasi t'a la. Ah, n'an taara o fɛ ko pari baasi t'a la. Donc ko pari, ni aw bɛ jɛ de ka fara ɲɔgɔn kan, wari fara ɲɔgɔn kan ka taa di, ka taa k'a di kɛlɛ ma, o yala n'a taara k'a di min ma, pari in fana bɛ nisabe bɔ. Misali la, n'an ko wari misali, ewa nisabe, an ko ewa warijɛ. min bɛ kɛ bɔrɔnadɛgɛ o garamu 595, sefa hakɛ min b'o sɔrɔ, ni san yɛlɛmana la, jaka bɛ e kan. Donc pari min tara ka di e ma, a bɛ nisabe bɔ, o san in jaka t'e kan dɛ. Mais n'i y'a mara, e y'i ka pari wari mara, san yɛlɛmana a la k'a to a ye, a bɛ nisabe bɔ fana, jaka b'i la o de la. Mais ni san ma yɛlɛma la e bolo, pari in taara ka di e ma, i y'a dun, i ye a k'i mako dɔ de ye, a ma mara, san ma yɛlɛma la, jaka t'i kan dɛ. Mais n'i y'a mara de, san yɛlɛmana la, jaka b'i kan. Donc an k'a dɔn nin filɛ ka min fɔ sanu ta la, ko n'i ye sanu ya san, e y'a awa jaka bɔ wari la, toujours sanu in b'a nɔ la, ni san yɛlɛmana la, jaka b'a la. Ɔhɔn, hali ni sanu in lasagolen b'i bolo ye de, foyi t'a kɛ ka bɔ a la, a bɛ nisabi hakɛ min na, san o san i b'a jaka bɔ de. Donc b'aw ko hali wari filɛ, hali sefa ninnu filɛ, hali wari hakɛ min e y'a fara ɲɔgɔn kan, wari hakɛ dɔ fara ɲɔgɔn kan, ko n bɛ nin kɛ n ka furu wari de, n bɛ nin wari fara ɲɔgɔn kan k'a mara de pour n ka muso de furu, o wari hakɛ min lasagolen don, ni san yɛlɛmana la, a bɛ nisabe bɔ, jaka b'a kan, i bɛ jaka bɔ a la. Nin wari hakɛ n y'a mara de, n b'a fɛ ka so de don jɔ n'a ye, wari in maralen a bɛ nisabe bɔ, ni san yɛlɛmana la, jaka b'a la. Ah. O ko dɔ ko ka jikuru kɛ ni rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, a bɛ bɛn wa? I bɛ rabbana i ma i n'a kala ni kuranna kalan ŋaniya ye, i ma i n'a kala ni duwawu ŋaniya ye. Mais min ye ko i bɛ sigi ka yiridon su kɔnɔ ka hakɛ dɔ sigi ye, ou bien tile kɔnɔ ka hakɛ dɔ sigi ye, don o don ka rabbana atina fi dunya hasanatan k'a yiridon k'a kɛ nin hakɛ ma, o ye bidiya de. I bɛ se ka kalan ni kuranna kalan ŋaniya ye, a ou bien i bɛ a kalan ni duwawu ŋaniya ye, n'i b'a fɛ ka duwawu kɛ. Mais ko i bɛ sigi k'a yiridon, o tɛ bɛn. O b'a fɔ de ma albidiyatu idafiya. Ciden ma a fɔ, ni ciden ko hali rabbana ka fɔ duwawu la, a ma f'u ye o cogo la. I b'a fɔ de i duwawu tɔ, n'i bɛ duwawu kɛ i b'a fɔ, ou bien ten bɛ duguma, n'i ko i bɛ duwawu kɛ ni rabbana atina, baasi t'a la, i b'a fɔ. Mais k'i sigi ka hakɛ dɔ jɔ i yɛrɛ la ko su o su ko n ka yirido nin hakɛ, o ye bidiya ye, lesiritɔ la.